Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps. Adama Keïta. Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Asaba Dramé. Bamako cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ Mali cɛ ana muso maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan arajo minnu sɔgɔlen don an na page minnu sɔgɔlen don an na aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula Jani.ml FM ale ka kibaruyaw kɛnɛ wulada in na bi ye tarata ye tubabukalo ale tile 20 ye bi ye février an bɛ ale la san 2024 amara ko min ye gawokaw fɛ ye gawo kɔnɔna na ko denmisɛnnin fitinin 3 olu kɔni fatura k'a sababu kɛ drogue ye denmisɛn ninnu kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko u ye drogue kɔni de sɔrɔ u su kan wa yira fana k'a fɔ ko maa minnu don sigana kun kɛr'u la kuma caman k'a ye k'a fɔ ko min ye kiribikiribifɛnw ye drogue n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ olu matarafa ko in na kosɛbɛ sabula jamana dugu gawo ɲɛmaaw tun y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabalika sigi sen kan yaasa drogue ale ni kiribikiribifɛnw u feereli bɛ se ka dabila cogo min na gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yanfoyilakaw fɛ yen kurun dɔ n'o ye maata kurun ye ale kɔni ni a kɔnɔminɛw a kun bɔtɔ don saɲumalekaw fɛ yen saɲumale daga ko ale fana firila kurun in firila yanfoyila ale danga o gun de kan a yirala k'a fɔ ko maa kelen bɛ yen ko kɔni kurun dafirilen o tora ji la maa minnu bɛ yen ni olu waleya in kɛr'u ɲɛna u y'a jira k'a fɔ ko min ye minɛn minnu tun b'u bolo n'o ye u ka minɛnw ye kurun kɔnɔ minɛnw ka taa se jagofɛnw ma k'olu caman sera ka lasago ko ka bɔ nka min ye seerew ye olu y'a jira k'a fɔ ko kurun in dafirilen kɔni bɔra fiɲɛ de la ko fiɲɛ de barika nana bonya kosɛbɛ ka fini tango fo ka taa dafiri a n'a kɔnɔminɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen nka ko min ye jagofɛnw de kun ka ca kɔnɔ maa kelen kɔni o ma se ka bɔ sabula o tun bɛ ka u kunda yɔrɔ min kan o ye ɲani ye ginekaw fɛ olu ka dɔgɔdon u kun kan ka taa o kɛnɛ kan gawo fana kurun dɔ fana tasuma donn'u la k'o bɛɛ jeni k'o ban pewu ale kurun a yira k'a fɔ ko minɛnw tun bɛ a kɔnɔ n'o o ye jagominɛnw ye jagominɛn minnu don o ye taji barigon caman o de tun b'a kɔnɔ ko tasuma kɔni de wulil'o la dɔyikaw olu fɛ gurumara rusu masuruna na a yira k'a fɔ maa 4 o ni tora o ko in senfɛ minɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen jenina ka ban tayi min ye kurun ye maa minnu y'a ye o y'a jira k'a fɔ ko tasuma in kɔni sɔrɔli na a ko kɔni k'o na kɛ tewulila dɔ ka ko ye kurun aw ye taji don amara ka taji don kurun kɔnɔ taji barigon k'o don k'olu yanga kurun kɔnɔ ka maaw ka minɛnw don ka jagominɛnw don ka tila ka taa aw kɛ tewuli k'a ye n'a sunana ka tasuma to tasuma ale ni taji o kɔni o kɔlɔlɔ ko maa 4 ko o de tora a la amara Bamako kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ Bamako ye maire sɔrɔ dɔgɔkun in laban yɔrɔ la sibiri tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ voirie mɔgɔw bɛ ka cɛncɛn cɛ ka bɔ Bamako kɔnɔ cogo bɛ ka cɛ ka bɔ yen ten cogo la bi fana k'u ye Gabriel Touré i bɛ yen dɔn wa o sira min bɛ bɔ yen ka taa fo Grand Hôtel la k'u y'o sani k'o jɛ pewu
ko fo ka maaw fili yɔrɔ ma ko dɔw yɛrɛ kun ko est-ce que sira o don dɔw fana kun ɲɛna ko président tɛmɛtɔ don k'u nana ko ja maire kura in k'a kale k'a ye ko maa sigilen don gidɔrɔn ka Bamakɔ k'a b'a bɛɛ wuli Amara an b'a fo baara taabolo ɲuman na sabula anw yɛrɛ ye nin gamu gosi a kan mɛn waati caman a kana da sira la dɔrɔn wa i b'a dɔn min kɛra ka kɔn mɔgɔw lawulili ɲɛ a ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni maaw y'u sigi gidɔrɔn kan ko ɲangata bɛ a la nɔminɛli bɛ a la a wari b'a daminɛ sefa wari 400 ka taa se 3 ma ka soladon fana o fana bɛ a la a y'o kɛ o kɔfɛ a ye wuli ka salo kɛ sisan Amara k'a bɛ ka lawaleyali kɛ Bamakɔ n'a ma jɛya a man ɲi maa minnu kɔni tɛmɛna Gabriel Touré da la bi jɔn ko Ala ko k'u filila yɔrɔ in ma monsieur le maire délégation spéciale ta Bala Traoré k'a b'a ko kan an ka dugawu k'a ye yaasa ko ka se ka sen sɔrɔ o ka na anw yɛrɛ ka viadigi na yan wa k'u jija fana Amara bi ne bɛ ka musow ta cogo dɔ ye moto la nin cɛ ka jugu u b'u sigi k'u ɲɛsin sira de ma fɔlɔ moto ka mɔgɔ bɛ sigi u b'u kɔ don ɲɔgɔn na sisan musow b'u sigi de k'u ɲɛsin sira k'u sen fila si sira ma wa n'i ma e bɛ bɔ so kuma e t'a dɔn k'i bɛna yɛlɛ moto kan di mobili t'e bolo e bɛna moto ta e b'a fɔ ko ka e ta tan cogo in na wa u ka mototigiw fana ka ko jateminɛ tɛmɛyɔrɔ bɛ moto bɛɛ la siraba bɛɛ kan nka Bala a taa cogo ka ɲi Amara nka n'a ma ɲɛ don min na an b'o fana fɔ dɛ nin waati in kɔni na Bamakɔ kɔnɔna na a bɛ ka taa ni baara ye cogo min a ma se k'a fɔ n ko n'Ala sɔnna a ma a bɛna nɔbɔ ko la kiiri ko ta na sira fɛ Suala Bayaya Aidara ale min minɛna kabini décembre kalo tɛmɛnen a tun ye laɲini kɛ nin y'a dɔgɔkun 2 ye k'a bɛ se ka liberté provisoire sɔrɔ cogo min liberté provisoire o ma sɔrɔ nin waati laban in na an y'a mɛn a yɛrɛ somɔgɔw da ko Suala bɛ Bamakɔ a bɛ clinique dɔ kɔnɔ Bamakɔ yan a bɛ ka furakɛ ko sabula k'a man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko nɔgɔya sabula au conseil islamique ale wulila k'i jɔ nin ko in na nka bi Suala ka denbaya maaw u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fanga kɔ nin ko in na n'a bilara yɔrɔ o yɔrɔ olu n'a kɛ fanga kɔ nka a kɔni bɔra Joyila kaso la ka na furakɛli la yan Bamakɔ yan a bɛ clinique dɔ o kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la Burkina Faso kaw fɛ yen k'u ka minisiri kɔrɔ dɔ tun bɛ yen n'o ye Ablase Ouedraogo ye ko maa caman k'u famana ko ka ale ye k'a kun tununa sabula maa dɔw k'u nana ka na a salo a ka so ka taa n'a a ye nin waati laban in na k'u ɲɛ b'a la a bɛ sɔrɔdasiw cɛla ye dɛ ko Burkina n'i ye sɔrɔdasiw dɔgɔya u b'i minɛ ka taga n'i ye front de la n'i ye fɛn fɔ sɔrɔdasiw ma i yɛrɛ bɛ taa kɛ ko min ye Ablase ye ko ale t'a maa fɔlɔ ye ko maa caman bɛ Burkinakaw fɛ yen ko n'u y'u da don sɔrɔdasiw ka kuma na an'u ka baara kɛcogo la k'u bɛ fini tenni don i kana Amara k'i bɛ taa ko maa min kun n'a somɔgɔw kun ko k'a tununa ko a ma ye ko a yera ko nin waati in na ko a bɛ finitigiw olu ka bolo kan kɛlɛdaga la wa k'a kelen tɛ ani maa wɛrɛw ko olu bɛ ɲɔgɔn fɛ Senegalikaw fɛ yen ko nin waati in na min ye maa minnu bɛ yen n'olu k'u minɛna politiki ko ta na sira fɛ k'u bila kaso la ko maa 300 ɲɔgɔn na ko olu bilara min ye waleya in ye Senegali kunnafonidilaw bɛ k'a lakali nka jɛkulu min sigilen don ka kɛɲɛ ni maa minnu minɛna olu ka somaw ye n'o ye politiki maa minɛlenw ye o ɲɛmaa n'o ye Luisi Sane ko ale ma nisɔndiya ko sabula ko maa 300 k'o ka dɔgɔ kojugu ko maa tɔ caman de bɛ kasobon kɔnɔna na minnu minɛna k'a sababuya kɛ politiki ko baara ye k'olu b'a fɛ u ka bila u ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko n'o y'a sɔrɔ basigi ni lafiya ka di Macky Sall ye n'a bɛ ka bɛnko kuma min fɔ ko n'o ye tiɲɛ ye Amara ko a k'a tɔ bɛɛ lajɛlen bila ko sinon ko 300 k'o tɛ foyi ye k'a ka ca n'o ye Nigériyakaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen u ka banki belebeleba in min bɛ yen n'o y'u ka banki bɛɛ la belebeleba ye ale ɲɛmaa ni maa 9 olu kun fatura k'u to pankuru olu fatura pankuru kɔnɔ fatulen kɛlen kɔfɛ bi
min ye bolaji agdebe ku u y'a ale bila bangi ɲɛmaya dan intermédiaire la k'o kɛ kun ye min ye baaraw ka se ka kɛ sabula maa kofɔlen ale ka pankurungu binna amerikikaw fɛ Californie ko o de la o tɛ se k'o sigi Bola Aderiji min bilalen filɛ a nɔ na nin ye k'o ye san 30 de kɛ bangi kɔnɔna na baara la min ye bangi baara ye k'a b'o ɲɛdɔn ko nin kɛ kun ye sa sɛbɛn minnu tun bɛ n'olu balanbalalen don olu bɛ se cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ko diɲɛ seleke 4 jamanaw la jamana minnu bɛ yen ni olu kɔni ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye musakako la ko l'Amérique jamana ale ni Chine ko olu bɛ bɛɛ ɲɛ Japon a na kɛ ale tɛ negelemana zen amara k'a sababuya kɛ a ka sɔrɔ ye u t'a fɔ ale de ma ko royaume du soleil levant wa ko a na kɛ nin waati in na kɔni ko min ye Japon ye k'u ka jama hakɛ an'u ka kow kɛcogo an'u bɛ sɔrɔ min kɛ an'u bɛ wari min don minɛnw na ani dumunitaw mana bɔ a la ko Japon ko n'o y'a sɔrɔ kabini san 2020 fo ka na se nin waati in ma ko a y'i cogo sabananya la nin waati in na ko a binna koyi a binna jɔnni sababuya la o ye Allemagne ye ko Allemagne bilara Japon ɲɛ ko yaasa Japon ka se ka na kɔni k'a bɛna ko Allemagne na ko fɔ a ka dollar wari miliyari 1,000,000,000 ko fɔ a ka se ka o de labaara a ka jamana kɔnɔ a ka se ka na Allemagne jɔyɔrɔ min a la wa fana ko o fana kɛtɔ ko fo san 2028 san o ye simayɛna ko ye halisa ale diɲɛ seleke 4 magobatigiw ka ko la amara l'Américains ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen an'u ka cɛsiritɔn min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don sɛnɛko ma k'o tun y'a jira k'a fɔ ko farafinna an fanfɛ bolo fɛ min ye dugukolo hectare 2,900,000 ye ko a bɛna o larawuli yaasa ka se ka sɛnɛw ko la da dumunifɛnw ale ni bagan dumuniw u y'a jira k'a fɔ ko kɔni bɛna gɛlɛya kosɛbɛ l'Américains ka jɛkulu in bolo ko k'a sababuya kɛ sɔrɔ minnu tun bɛ États-Unis bolo n'a tun bɛ mun don nin baara ninnu na ko o nana gɛlɛya min ye sɔngɔw ye olu bɛ ka yɛlɛ suko ni dugusajɛ cɛ ko dollar kabini kɛlɛ kɛra Ukraine k'a bɛ n'a fɔ irisi bɛ ka taama u kan n'a yɛrɛ ka wari ye sabula ale ka wari sanni bɛ taa kɛ n'o ye ale fɛ yen diyagoya la ni maa min mago bɛ taji la i mago bɛ alikama la i mago bɛ nɔgɔ la i mago bɛ maramafɛn na irisikaw ko olu tɛ jamana wɛrɛ wari minɛ tuguni kuma tɛ ko OTAN jamanaw ye kunkan ta ka se ale ma k'o bɛ ka to États-Unis ale kɔni bɛ ka bin nin waati in na Faransikaw fɛ yen Majoub Al-Majoubi ale ye Tinisika ye u ka dugu min bɛ Faransi n'u b'a fɔ ma ko Gare ko ale tun bɛ wajulula ye wajulu in senfɛ k'a ye bɔforola kuma ta ka ɲɛsin Faransi ma dɛ k'a kɔni ye Faransi denmisɛnninw ka kuma a ye Faransi don jouer la très bien o kɔfɛ min ye Faransikaw ka ministre de l'intérieur ye n'o ye Gérald Darmanin ye ko maɲi kamalen ko k'a ka carte de séjour minɛ a la o senfɛ sa ko Faransikaw kɔni donn'u ka subahana mansinw kɔnɔ sa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u ka jamana kɔnɔ bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wajulu kɛ n'o ye diinɛ silamɛ diinɛ tɔpɔtɔbaw ye ko 100 sara la ko 20 dɔrɔn ko o de kɔni ko Faransi nationalité b'u bolo ko sinon k'a tɔ bɛɛ lajɛlen 30 n'a kunkanfɛn k'o bɛɛ lajɛlen jamanaw ko u yɛrɛ ka nationalité b'u bolo wa k'a caman bɛ yen bi amara u bɛ wajulu kɛ u tɛ sara koyi sara fosi t'u ye nationalité bɛ minnu bolo ko sara bɛ kɛ olu de ye o de la ko Tunisie alimami min filɛ nin n'o bɔra ka nin kuma ninnu fɔ ka ɲɛsin Faransi ma k'u ko k'a gɛn ko k'a ka séjour n'i ka séjour minɛ la o kɔrɔ ko on ont chassé toi ale Faransi kelen in kɔnɔna na tuguni ko kamalen dɔ ko sigana kɛra ale la k'a fɔ ko a ye mugu ci dɔ la o kunkolo la min ye maa kofɔlen ye sa u y'a jira k'a fɔ k'a ni musolaka dɔ de kun karilen don ɲɔgɔn na dimanche tɛmɛnen ka na se ntɛnɛn ma k'u y'a ye k'a fɔ ko maa in joginna kosɛbɛ wa min ye wulikajɔw ye k'o kɛlen don sabula u sigalen don maa min ye waleya in kɛ amara n'o y'a sɔrɔ silamɛ diinɛ kanubagaba tɛ Vaticankaw fɛ yen Pape François k'a bɛ welewelemada ka ɲɛsin maaw ma k'u ka dugawu kɛ ko diɲɛ bɛ se ka suma cogo min farafinna bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya ye cogo min k'a y'o fɔ u ka laadala seli dɔ senfɛ seli min n'u b'a fɔ ma ko Angelus k'o la sa k'a kɔni y'a ɲini u ka chrétien diinɛ matarafabaw fɛ k'u ka dugawu kɛ Sudankaw ye ko Sudan min n'o binnen don gɛlɛya kɔnɔ kabini avril kalo tɛmɛnen ko fo ka na se nin waati ma ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ cayalen don yen
ko foko chefoni kama be se ka do jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min kuma tɛ général be no fata burani ye ko banen do pew ka songa do jesreke nani mo ka dafe ko ana fadenkɛ no o général Mohamed Hamadan Dagalo ye kano de kale no ɲɔgɔn na sudankaw fe ko a su boyana cara kosɛbɛ irisikaw fe Vladimir Putin a ko ko a bɛna mɔnɔbɔ kura kɛ ka ɲɛsi sariya ma sariya min b'a to n'i ye kuma lankolon ta ka ɲɛsi u ka sɔrɔdasilakaw ma i ka sɔrɔ a bɛ minɛ i la Burkina ta ye ka taa n'i ye furanna Irisi ta ye k'i ka wari de minɛ i la ye i ka biɲɛw n'i ko ko sɔrɔdasiw y'a ci cɔgin cɔn e ka sɔrɔ e bolo tɛ d'a kan tuguni Irisilakaw fɛ yen ko nin waleya min talen filɛ nin Putin fɛ ko ka kɛ ni Ukraine kɛlɛ ye ko maa caman y'a kɔrɔmatigɛ ko k'a ko wa k'a ko bɛ to sen na ko hali n'o y'a sɔrɔ sariya do sariya min tɛ bɛn n'a man di maaw ye ko ale ka sɔrɔdasiw ko de y'ale ka ko bɛɛ lajɛlen ye ko kabini février kalo tɛmɛnen février kalo in kɔnɔna na k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine kɛlɛ k'u bɛna bolokura d'a la tuguni yaasa u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ wa ko maa o maa Irisilakaw fɛ yen ne kɔni de y'i sigi k'i da don u ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ la fo ni on sont partis en aventure dɛ ni sera ka taa o y'a bannen Irlandikaw fɛ yen Irlande ko ale kɔni bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin Sahara occidental ma Sahara occidental k'ale yɛrɛ bɛna ɲini jɛnsirike naani maaw fɛ u ka fɔ ka bɛn kɛ nin ko in ka ban ten sa Sahara occidental ka lafiya n'a bɛ kɛ jamana ye a ka kɛ jamana ye n'a tɛ kɛ jamana ye u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u k'a lajɛ fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ a ko la cogo min maaw k'u ta n'u bila dɔn ko diɲɛ yɔrɔ min don k'a kan ka bɔ nin tibitaba in na Amara Senegalikaw fɛ yen u ka dɔnkilidala n'o ye Kuma Gawlo Seck ye ale kun nana ɲɛnajɛ dɔ sigi an fɛ yan ko festival de chant Linguère o festival de chant Linguère in bannen u ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen u yɛrɛ ka dɔnkilidala tɛ o Guinée dɔnkilidala de don wala a n'a muso n'o ye Sul Banks ye ko o n'a muso Manaba Kante k'olu ko olu tun bɛ ka tɛmɛ Sénégal pankurutigi kɛnɛ fɛ n'o ye Blaise Ndiaye ye ko polisiw y'u ba dɛmɛ dasi wa kamalen k'a ni ka gɛlɛ dɛ ko sinon k'a tun bɛ sa o k'a ye video de kɛ ko k'o yira nka kɛlɛ kun ko fo sisan mɔgɔ t'a dɔn min don Kuma Gawlo Seck ye Mali de ta ka diɲɛ bɛɛ wele k'u kana ɲɛnajɛ kɛ yan ko sabula ko Mali ni dɛmɛ ka kan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn maa kana o la o segitɔ k'a bɛ taa faso la aw ka taa o ba dɛmɛ dasi nka an k'a ko sɛgɛsɛgɛ na min bɔra a la an na o da maaw tulo kan sabula réseaux sociaux kan a kuma carilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa caman nisɔngoyalen don a ko la halisa États-Unis kaw k'u bɛ Uranda ɲangi ko sabula ko Uranda ko kɛlen don ka M23 maaw n'o ye Congo rebelles ye k'olu kɔkɔrɔma don ko l'Américain kɔni ye bataki kɛ u ka département d'État k'a yira k'a fɔ ko n'i ye kɛlɛ yɛrɛ juguyalen bi RD Congo la ko min ye M23 maaw don k'u kɔkɔrɔma donnen don bi Paul Kagame n'a ka maaw fɛ ko wa ko min ye Paul Kagame ye k'u b'a wele k'a k'i jabajɛ nin ko in na ko nɔn tɛ ko l'Américain k'u ko k'u bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin a ma wa k'u ye wulikajɔw kɛ ko yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka don cogo Amara farafinna bɛɛ min bɛ Congo jamana dugukolo jukɔrɔ a tɛ yɔrɔ si a tɛ jamana si la i b'a dɔn k'u ye classement dɔ kɛ jamana 10 minnu bɛ yen n'u ka dugu jukɔrɔ nafa ka bon ni bɛɛ lajɛlen ta ye Mali ni Niger b'a la farafinna 4nan ani 5nan de y'u ye donc o jamanaw États-Unis tɛ sɔn fiyewu mankan ka wuli o jamanaw kɔnɔ o man d'ale ye hali n'u b'u sama ka bɔ OTAN na n'u ka nafa sinon bi u bɛ Niger o Américains bɛ Niger parce que Niger pétrole min bɛ ka bɔ nin ye société min bɛ k'a baara kɛ Chinois ni Américains olu don Niger fana ko ale ka nafa bɛ sɔrɔ min na ale bɛ taa n'o sira ye Amara an sera ka mun sɔrɔ wulada in na ka da maaw tulo kan o ye nin ye bi an bɛ se k'a fɔ ko courant m'an janfa énergie maaw u sera ka u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ courant ko a ka basigi ka taa fɛ i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ y'a laɲiniw fɛ cogo min na u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ courant ko ka se ka ɲɛnabɔ yanni don nataw cɛ
wa me adaw fana ka fɔ min ye ministre yɛrɛ fana ya fana tun bɛ télévision soba la a ye laseliw kɛ a kɔni ye kumaw fɔ kuma minnu ni o bɛ maa jigi sigi wa a ye kumaw fana fɔ fana mun fana bɛ maa jɔrɔ amara ka sababuya kɛ mun ye fɛn min t'i bolo ka n'o lakalo t'i ta ye a kɔni ka d'ale ye nka bi a ye min fɔ yaasa an ka bɔ nin ko bɛɛ kɔnɔ an ka k'an yɛrɛ ye ko san 2 don dɛ n'an b'a fɛ a ka kɛ kɛk an tɛ taa maa fɛ an tɛ maa deli k'o ye san 2 ye a kɔni fɔli man di tulo la nka ko fana k'u bɛ ka baara kɛ baara min b'a to caman bɛna na bɔ a la don nataw la i n'a fɔ jamanakuntigi y'a laɲini fɛ cogo min na dimanche su fɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ ɲɛta ye min ye baara ye ala k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛn sini. Kongo to korola kasi mandi